I bɛ daminɛ na minɛ sa an da tigɛlen tɛ ɲɔgɔn na dɛ est-ce que a ka ɲi sunkalo bɛ ka na moi je m'en fous ne ka sira André essaye de changer le ka ɲi mɔgɔ an da tigɛlen don kana to k'i da tigɛ o man ɲi silamɛya la a man ɲi hali chrétienya yɛrɛ la a man ɲi hali chrétienya yɛrɛ la a man ɲi fɛti jara o kuma de bɛna chrétien fɔ ne hali chrétienya kɔni a man ɲi chrétien sɛbɛ u tɛ sɔn datigɛ la ma e b'a fɛ k'a fɔ sisan ko ne tɛ chrétien ɲɛnama non ne m'a fɔ ten dɛ e yɛrɛ ko ye datigɛ mais fana ye ɲininka chrétien sɛbɛ o tɛ datigɛ la kɛ ou bien a bɛ kɛ chrétien tulo bɛ la a bɛ kɛ ne t'a dɔn bamanan fɛti jara bon an bɛ Ala tanu fɛti kɛra hɛrɛ la ne bɛ k'i mɔsɔn ten mun bɛ yen nɛnɛ le b'i la sunɔgɔ de bɛ ɲɛ la tile dun baara tɛ sɔn ma koyi i b'i ɲɛ yɛrɛ de tile dun baara tɛ sɔn nin ma dɛ i ɲɛ yɛrɛ bon bamanan ka ɲɛ yɛlɛ i ɲɛ yɛrɛ mun bɛ yen sɔgɔmada in na papier ninnu filɛ ka ɲɛ sabali papier bi yan papier ninnu bɛ yan e ma ne ɲininka fɔlɔ de yan ayi a ka ɲi an ka taa ni ayi n bɛ fɛ ka fɛtigo fana mais e fana sa o tɛ kuma jugu ye o bɛ de ne ma dɔn i bɛna min fɔ parce que i ye da yɛrɛ cogo ma ɲɛ waati dɔw la ayi n tɛ kuma jugu fɔ radio la o bɛ de bon kɔni tile du kɔni na yan a fɔ man di ayi n tɛ kuma jugu fɔ radio la micro kɔni dayɛlɛlen don mais micro dayɛlɛlen don e ɲɔgɔnna bɛɛ tɛ mɔgɔ minnu b'a lamɛn bɛɛ tɛ ɲɔgɔnna ye o mɔgɔbaw de b'a la tɛ tiɲɛ ya ne fana mɔgɔ dɔ bɛ ne bonya dɛ ko bɛɛ tɛ ɲɔgɔnna ye o même Jara Sigirima da bureau la a tulo b'i la Jara jumɛn Jara ale bɛ Orange Money fɛn fɛn Jara ye mɔgɔ ɲɛnama ye mɔgɔ ɲɛnama dɛ nin cɛ nin a bɛ n bonya dɛ a ba ye Tarawele yan ayi a ka ɲi kana n terikɛ dɔgɔya a ka ɲi d'accord n'o tɛ fɛti kɛra ka ɲɛ a b'u an ka kɛnɛ alhamdulillah hakiliw ka kɛnɛ ala sera k'an bolo ko fɛn min an sera k'o dun a nisɔndiya fɛti yɛrɛ y'o de ye André a banna an bɛ Ala de fo k'a barika da ka Ala barika da Ala ka san caman jira an na amin Ala ka hɛrɛ basigi jamana in kɔnɔ amin André Ala kana ani lamɛnbaw Ala kana an fɔ ɲɔgɔn kɔ sisan Ala k'an tulo mɛn ɲɔgɔn kumakan na amin Ala ka olu mɛn k'an lamɛn Ala k'an yɛrɛ fana mɛn ka kuma amin yarabi Ala Ala kana basi kɛ maa si la amin a ye duwawu kɛ églisew la i bɛ ka fɛn o fɛn kɛ Ala k'a bɛɛ minɛ Mali ma Ala k'an bɛɛ sutura e denmisɛnnin Ala k'i kɛ mɔgɔkɔrɔba ye Ala ka mɔgɔkɔrɔba si d'i ma o fana kuma jugu mais o tuma t'o dabila ayi ne ɲininka ne fana y'a kuma sugu jumɛn ayi ne ko n ko denmisɛnnin Ala ka mɔgɔkɔrɔbaya si d'i ma est-ce que e mɔgɔkɔrɔba ye ne mɔgɔkɔrɔba ye e ni Madu Dumuya ayi Madu Dumuya ye e ni Bakari Sise ayi Madu Dumuya ye cɛkɔrɔba e ni Anan n ko ayi i jɔn ka kuma ɲɛ f'i ye Madu Dumuya ye cɛkɔrɔba de ye o ni mɔgɔkɔrɔba fana tɛ kelen ye o d'accord ni an da bamanan nana i b'a ɲininka ka da fɔlɔ ayi ne de y'a ɲininka sinon a b'a wɔlɔlɔ fo ka dan fɛn na bamanan fɛn jumɛn b'i bolo bi i bɛna min kunna ta sani ka taa se 11h30 ma bi ye tarata ye fɔlɔ kalo tile 6 avril kalo san 2021 o don fasiriba minnu ye sɛbɛnni kɛ an b'a daminɛ info matin ale ko mun a ye kunnafoni jumɛn di info matin ko clinique passer kɔnɔna na ko kasara dɔ kɛra yen nɔ ko min bɛ tali kɛ muso dɔ la ko ale kɔni bamuso fatura k'a sɔrɔ ko a y'a seko caman kɛ jiginna bɔlen don a fatulen siratigɛ la ko clinique tigi n'o ye clinique passer k'ale kɔni ma se dɔwɛrɛ fɔ a ye ko nana ba ni ko de fɔ a ye Abu Ture yɛrɛ sɔnna ma an nanen don kuma tɔ ni ɲɔgɔn cɛ ka fɔ maaw ye taalen ɲɛfɛ a jira k'a fɔ ko URD olu kɔni ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ko Sumala Sise wulikajɔ bila yɔrɔ min na ko olu b'a ta ye ka taalen ni a ye ɲɛfɛ jamana ɲamakalata nata ninnu na Maître Kassim Tapo ko ale kɔni y'a jira sa k'a fɔ ko waati min fɔra ko cɛmancɛ fanga ka da o ma ko kalataw ka kɛ ko wajibi don ko fɔ a ka dan o ma ko fɛn kana fara kan o jamana ɲamakalata kelen nata ninnu na
Sumbelu Boy Maïga ale y'a jira k'a fɔ ko a b'a fɛ kulu dɔ ka sigi sen kan min bɛ wele ko coalition pour le Mali a ŋaniya don o kulu ka se k'a dɛmɛ ka kɛ jamana ɲɛmaa ye kalata nata ninnu na. Nun bɔra an bɛ taa min indépendant ale ko mun ale kuruba indépendant y'a jira k'a fɔ ko Mali député kɔrɔ min bɛ wele ko Amada Agbibi ko ale y'a jira k'a fɔ ko wasa min b'a to Sumala Sise bɛ se ka bila cogo min na ko camancɛ fanga ɲɛmaaw ye euro 2 de sara a kan ka kɛ miliyari 1 ni dɔɔni ye ka fara o kan k'u ye kasoladen 190 k'u y'o de bila min bɛ tali kɛ ale Amada kelen a jira sa k'a fɔ ko ɲini kelen don a fɛ si ka fɔ minnu kan ka kɛ ani jɛkulu marifatigiw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ sigi sen don o ko la cogo min na o fana ko bɛ senna Abu Ture ka jira fana k'a fɔ ko MINUSMA dagayɔrɔ min bɛ Aguelhok ko bin kɛra olu kɔni kan k'a kɔni kɛra sababu ye ni u ye bamaci min fa a dɔgɔyalen maa 23 ye min bɛ tali kɛ caman wɛrɛw fana minɛna wa bolimafɛn caman fana minɛna maa kofɔlen ninnu na ko ninnu senfɛ o bɔlen kɔ sa ka jira k'a fɔ ko Maître Kassim Tapo y'a jira k'a fɔ ko Mali kura min ni bɛɛ lajɛlen nimisi bɛ wasa ko u sigili sen kan olu sen donni o baara la k'o ye u ka ŋaniya n'u ka laɲini de ye Modibo Sidibe parti faran ka wuli ko ale kɔni tun bɛ Sikaso ka jama caman fara ɲɔgɔn kan Sikaso wa ko tɔn bolofara min bɛ n'o faran ka wuli ye ko a ye maa caman wɛrɛ fana danse tɔn kɔnɔ Abu Ture an bɔra an bɛ taa indicateur kɔnɔ ale ko mun indicateur y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Ousmane Atayer Diko ni ale ye hôpital du Mali ɲɛmaaba ye ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a dalen don a la kosɛbɛ k'a fɔ ko boloci fura min bɛ yen coronavirus kama ko o bɛ se ka sababu ye ni ka a to an ka se ka se sɔrɔ bana in kan Mali kɔnɔ yan nɔ o bɔlen kɔ sa ko CVGR mɔgɔw ka tɔnsigiba senfɛ n'o ye audience publique ye ko a yira k'a fɔ maa dɔw bɛ yen nɔ olu kɔni seereya jɔnjɔn dɔw sɔrɔla k'a fɔ maa dɔw mɛna k'u latunu jagoya la ko o kɔni seereyaw kɛra Amadou Koita ale kɔni ye jaabili kɛ Amadou Aya Sanogo ani maa minnu b'a la ka kuma politikimaw lagosi an waati min ko sisan a jira k'a fɔ ko démocratie fanga ni politikimaw lagosi de k'o kɛmɛ dɔw fana ka sɔrɔ sira ye jamana in kɔnɔ an waati min ko sisan Amadou Koita y'a ɲɛfɔ Move Africa Maliteli ka tɔnbolaba min tun bɛ sen na ko maa 6 bɛ yen nɔ minnu kɔni sera ka kunnaja sɔrɔ a ko siratigɛ la wa k'olu ka lajɛlifɛnw dir'u ma Abu Ture n'an bɔra an bɛ taa min Soir de Bamako ale ko mun a y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko tɔnsigiba min kɛra n'o tɔn min fɛ n'a wele ko Morema ko Sala Baya y'a jira o kɛnɛ kan k'a fɔ ko u nisɔndiyalen tɛ fewu camancɛ fanga kow ɲɛnabɔ cogo la wa k'u tɛna n'u sigi fewu camancɛ fanga ɲɛmaaw ka jamana mara k'a kɛ min ka d'u ye o b'o kɛ k'u tɛna u sigi k'o lajɛ Amada Agbibi a y'a jira sa k'a fɔ ko ale kɔni labɛnnen don walasa ka kɛ kumaɲɔgɔnya dɔw ɲɛmaa ye minnu kan ka tɛmɛ an ka jamana ɲɛmaaw ni bamaci ɲɛmaa dɔ ɲɔgɔn ci i n'a fɔ Yada Gali ni Amadu Kunfa o bɔlen kɔ sa Dr Sukɛli Kokala Mayiga ko ale kɔni y'a sɛbɛntiya wale min bɛ senna sisan Bunti ka ɲɛsin Faransi finitigi ye mɔjugu kɛriw min kɛ ko ninnu kɔni senfɛ ko y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw ani jɛkulu marifatigiw fo ka taa se an dɛmɛma jɛkulu ma communauté internationale ko ni si t'a la ka tiɲɛ fɔ Bunti ko la Abu Ture an bɛ taa ni jumɛn ye tugun Nouvelle Horizon ale ko mun ala y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Aguelhok ko bingoni kɛra kasigibilenw kan n'o ye Nations Unies ka kɛlɛcɛ minnu b'an fɛ yan nɔ MINUSMA kɛlɛcɛw ko maa 4 kɔni bɔnɛna u ni la kasigibilenw la nka ko u ye bamaci min fa k'a ka ca ni maa 40 ye o kunnafoni y'a sɛbɛntiya fana k'a fɔ ko Abdallah ye Aga Albaka ni u ye Yad Agali ka cɛgɛlɛn dɔ ye k'o fana fara man cɛma o bɔlen kɔ sa Jafara bɛ fana ko Mali finitigi 3 kɔni fana ni tora bamaciw ka binkanni dɔ senfɛ nka ko u ye maa minnu fa bamaci na k'a ka ca maa 10 fana jate Abu Ture k'a sɛbɛntiya fana k'a fɔ ko CNT ka kulu baara dayɛlɛ senfɛ kunun ko
CNT ɲɛmaaba n'o ye Maliki Jaw ye ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko dɔgɔkun laban minnu kɔni tɛmɛna jamana in kɔnɔ ko gɛlɛyara kosɛbɛ Mali ma min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ an ka foroba so minnu bɛ n'o ye bâtiment publics ye ko bâtiment publics ninnu kɔni ko caman feerela u la ko musaka min sɔrɔla ko dafɛ ko u bɛ se fɔ wari miliyari 19 jate ma URD mɔgɔw ka rentrée politique senfɛ Bamakɔ yan nɔ dɔgɔkun laban tɛmɛnen na ko Samuel Jara ale kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ k'u bɛna se ko bɛɛ lajɛlen kɛ waasa Sumala Sise wulikajɔ bila yɔrɔ min na ka tɔn bila yɔrɔ min na u kana jigin o jukɔrɔ fewu u ka yɔrɔ sanfɛ an bɛ taa ni jumɛn ye tugun an bɛ taa ni reporter ye reporter ale ko mun ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ kulu min sigira waasa ka se an ka jamana yɛlɛmaba ninnu ko ɲɛnabɔ n'o ye COS ko kɔni gɛlɛya dɔw yɛrɛ bi ye mais fɔlɔ minnu bɛ sɔn ka kɛ kulu in dɛsɛ yɔrɔw ye Mali araye ko siratigɛ la ko araye yira garaji dɔ kɔnɔ Misabugu araye yɛrɛ terrain t'a la ka boli donc an bɛ taa bɔ ka taa n'a ye garaji ya ko yira dɛ kabako ayiwa an ka taa o wale ko sa Nicolas Norma ni ale ye Faransi lasigiden kɔrɔ ye Mali kɔnɔ nɔ ale kɔni y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko wajibi don jɛkulu marifatigiw ni Mali tɛgɛnawula kɛ sɛbɛn min na n'o ye accord d'Alger ko segin ka kɛ bɛn sɛbɛn in ka Abu Ture ka yita ka fana k'a fɔ ko cakɛdaba ko siratigɛ n'o usines ye ko yala Comatex feerelen don wa o ɲininkali fana kɛlen n'o reporter mɔgɔ fɛ Abu Ture a datugu n'a mɛnna dɛ ou bien a dayɛlɛla baara t'a la ka kɛ sisan mun na coronavirus wa ayiwa a kumaw ka ca ka fɔ a kumaw ka ca a jumɛn bɛ tugun Mali Tribune ko mun ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Niger jamana ɲɛmaakura Mohamed Bazoum ko ale kan ka ɲɛsin cakɛda baara fɔlɔ minnu ma ko a hinɛ don o kunba dɔ ni ɲɔgɔn cɛ professeur Saliku Sanogo URD ɲɛma a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko u ka tɔn bɛna cɛbɔ min kɔni di jamana ɲamakala ta nata ninnu na ko bɛ kɛ u ka tɔnden dɔ ye min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ Mamadou N Keita ni ale ye ONG ɲɛma dɔ ye jamana in kɔnɔ ko association ɲɛma fana don waasa min b'a to cɛsiriw bɛ se ka cogo min na yiriwali baaraw ka sabati a y'a jira k'a fɔ ko jamana bɛn tɛ se ka hɛrɛ tɛ se ka san 3 makɔnɔ jamana in kɔnɔ ko ni a ma yan de k'a fɔ ko constitution kɔnɔ n'o y'an ka sariya sunba ye ale kɔni ye yamaruya dɔw di k'a fɔ ko jamana marabolo ka se ka baara dɔw kɛ u yɛrɛ kolo la ninnu tilala a bɛ laban ni jumɛn ou bien nin t'a dan ye nin t'a dan ye dɛ ni maliyɛn de ye fɔlɔ o ko mun maliyɛn ko mun kuma ye kɔrɔtɔ kun ye jumɛn ne ma kɔrɔtɔ o de ye ta ko ye sa i y'a ko dugu yɛrɛ y'o yɔrɔ de ma kɔrɔtɔ le malien o ko mun le malien ale y'a jira k'a fɔ ko professeur Yunus Ahmed Diko ni ale ye parti RDS ɲɛma ye kulu min fana bɛ wele ko ATIRO ɲɛma don ko Mali kan ka ka kɛlɛ kɛcogo falen an bɛ waati min ko sisan waasa se ka se ka sɔrɔ banmaci ninnu kan Musa Singo Kulubali ko ale ni a ka tɔn ɲɛmɔgɔ tun bɛ Kita wa ko tɔn ye maa caman sɔrɔ ka fara a yɛrɛ kan Kita kaw fɛ yen nɔ o bɔlen ko sa an ka jamana kalata ko ni yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ ko consortium kɔni ye lasɔmini kɛ k'a fɔ ko kan ka bila minɛ min kɔnɔ ko baaraw ka se ka sabati joona n'u bɔra la an b'a kunjɛ ni kojugu ye ale y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko polisiw troisième arrondissement mɔgɔ bɛ wuli ka jɔ min na minfɛnjugu kɛlɛli siratigɛ la ko a kɔni kɛmɛ funufunu ye ko funufunu in ta mɛ ni maa dɔw ye ko maa minnu yɛrɛ fana dogo ye ko i bɛ taa sɔrɔ ni misiri maa kolo gɛlɛn dɔ yɛrɛ fana bɛɛ a ko la a b'u cote turu ye misiri jumɛn an ka misiriba ne tɛ misiri dɔn a ko misiri ɲɛmɔgɔ dɔw b'a la o k'a warawara dɛ o man ɲi dɛ André ayi a ka warawara parce que a inquiétude ka bon c'est pas bon o kana fɔ yɛrɛ bamanan a banna a banna fɔlɔ fo i kana 11h30 tɛ i bɛna nin bɛɛ warawara
ne y'a fɔ ɲɛna ko Clé du Bara tɛ sɔn Clé du Bara tɛ sɔn sunɔgɔba ma parce que ni e nana ye ko i bɛ baara ɲini ni tun nana ni sunɔgɔ ye tun bɛ taa dɛ pour que kana sunɔgɔ bɛna fɔ ko ba Jɛnɛ ka café a ka café karamani dɔ la na ni ba Jɛnɛ ye café in bila ka na o bɛ sɔn ka fusaya ma bi a ka nɔnɔ kɛ n t'a la nɔnɔ tɛ k'a la dɛ café ka fara ko café de ayi a ka nɔnɔ dɔɔni kɛ n t'a la André awo Edike k'an bɛ don wɛrɛ e Traoré e jumɛn Touré ou a ka ɲi sa a ka ɲi i Touré